أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وافضاله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين ذي قلب رحيم سند العظيم وعلى آل بيته الطاهرين وعلى صحابه الطيبين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين آمين. أيها المشاهدين الكرام أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambaw be do kiramantu yala ka deli ala fe aka hine na ka kishi ako jirini ni aw kelengelena bela jelenka kerengere ni yala wajulu kene kanumbaw aw minu sogole me shirifla jabranin kani wakatina kabini mali kono fo mali kokan ka fa nyana ni yaye malila faba kono nana akina kimi nu bawule irima jo ka do buguni Sheikh Badara Ali Sangare o mi nale bangina joila marala na ka wuli ka jo belendo islamia dine de melima ale ka molu kene basilen kene kan mi sigila fait kabe samedi doma janvier kalo tile mugan woro samba fla antan kononton mungoso kaka ni soja anaka nyagarli na ka wole mando jira dalba mala mi hukumu konnana nae wole bla mabaw chamama wa uchama e wele njabi sigi nyana mayala ayrefe naka wajulu kawnyi sigi kunchala ni duwa kalambaye kake anga jamana an islame jama bela jelenyi wajulu balen kofe hakilna mi ya bla kan kene bayin sigi aye akan ni soja ani aka hakna jira ani fokata se akan bo anaka kalande ulu be yu kan ni soja anu ko boye maseki jira ay mi soro kene kono nini aw ka je an ko sheria baru falul khairati Sarif Usman Badana Haidara ni kuma na aleka ni mi dadi mo tarifi mo te kata nyabe ala hagli jinan karamo kala ba fuka barkada kwa sangare annana ya islamiya bariyana sinji kama ani abi joro mina neti se masika kenaka mami bana Sarif Usman Badana Haidara la wanti malame mami tafe billahi tallahi nebe karamo munun lame munu ya Haidara kanu ka kanu yira o ma dogo ebi diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ne bi kuruwo kɔnɔ n b'i sɛgɛrɛ o kɔrɔ tɛ ne ma da dɔnnibaa wɛrɛ ta dɛ mais kunkolo kalifa yɔrɔ i b'a da ci ba ma don dɔ la ne kunkolo kalifala nɔgɔro diini na samsu diini na alimul alama la fahimul fahama na mutahhir kulubul wasiga la cɛkelen min y'a tɛgɛ kɔrɔ da a ka faso kɔnɔ ko ni n ko n ko ka ban ko a ti wuli a ma wuli arabuw fɛ a ma wuli yan آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قضيك والهادي لما سبقك ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أنك قدره ومقداره علي العظيم أما المسلمون أما فوق السلام عليكم أنسيلا هرلا أمي على دلي على كأمي هرلا ما برا جين رو كنا أمي فلدي وبلا جنيما أوني علي مباسودي أسمعه فناني Anga ali foli tebi moka foli bi ali tap on tapo anga femye bi oye kalfali di ka ali kalfa bumogo kawla ka ali kalfa an kanumba kelen bela jelina mama ba boko ala kota ka ali kalfa ala tafoba bela jelina ka ali kalfa kren yira kadobu dugutigi ana alimamila parce que kira kote ko ma suma suru o isini wadi ni koy ali soro Bamako kono ya ka do bugu ka folo olu ka deme de ba soro ala kan kisi a here na bonela ka soro ka ali kalifa kerengere la Sherif Usman Madani Haidara la no anfa anan kramo ani am mokay ani ala tafobani ali sira keneo keneka on fey nas solla na e ala tafo na is bismilani ala to salmai ka sira ka soli ala ka kirabaka abi soro ka foli ani tanuni ani walilmano sene ankara mola no Sherif Usman Madani Haidara no anfa ana moke anan karamo ani ala tafo ami ali kalfa karamola ka kalfa afa karamo kanbola ka karafa karamo sumo bela jelina fota fuiti on bango ko bolobi fo kalfa di Madame la marraine, Madame Sagon Nana Keïta, les fondateurs de Bamako, les Touré, Niaré et Dravé, les chefs de quartier de Yirimadjon et d'autres quartiers de Bamako, les chefs de village de Sirakorotier à la M. Bourama Sangaré et ses représentants, le Haut Conseil islamique,
et les leaders des groupements spirituels et religieux, chers frères et sœurs d'Ansardine, chers imams et prêcheurs, les centres coraniques et tous les toricats du monde entier, monsieur le commandant du brigade CB de Faladje, monsieur le commissaire du 13e arrondissement et ses agents, maître Karim Koulibaly du Diable Rouge, maître Mamadou Diassana, maître Chinoadra et tous les pratiquants d'arts martiaux. Sun, chers journalistes et animateurs de la presse, écrite, audiovisuelle et bien d'autres organes, c'est avec un immense plaisir que je remercie d'abord le Tout-Puissant Allah qui nous a permis de voir ce jour et de tenir cet événement si grandiose. La commémoration du Mawlud est une obligation pour nous, bons musulmans. Car il s'agit de l'anniversaire de la naissance du sauveur de l'humanité, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Devenu une tradition, la commémoration a pris cette année une dimension plus grande que l'année précédente. Cela, grâce à l'implication de vous tous. Cet espace est pour nous une occasion de revoir nos comportements, car le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est le meilleur exemple. Alors, je demande à tous les jeunes d'avoir de bons comportements. Ne suivez pas les mauvais exemples. Sigi ala ka ge here ala ka ge dalluwe ndi kira horomai aw islama jama kulu nyada kama sallallahu alaihi wasallam sare temenyem zambi bolo oko islama namore ni ala sona bi ka be samedi do le 26 janvier l'année 2019 Nazara kalo klem muga anu woro sa kalo folo ba flasa tan konondo wallahi odo sigato lawo ambola ambi mari kono ya chendo ambi bamako ya sigata Allah ambi yirimajo ya chendo ambi waraga srafara balon dan tere min to FC Tout-Puissant ni ala sona ambo kenaka ya chendo sigafata ambola ala mauludu ne kira bangani sallallahu ta'ala wa sallam saosa mauluba ko fe ami maulud labe anga sigidaw la anga quartier la ananga dugula wallahi anga nyinanda anga be kan sigi ka domi ngono obi wallahi adosira amba kenaka aslano ami bara damne yoromi aywa oya fanyini mogo sigile mena nga minu mana ka ko anye be ma se ka kuma nga minu yere kuma na fo mogo ka do mogo yu ka dugu bla anofe ko mauludu akaka da buri ngele foli o te bashi baade ayo te bashi sangare amanga ga bashi ayi yew ami ya fanyini mogo fe sigi mena nga dongele ne ti fenche ayi yana nga bara damne ami foli damina nga jamana famaw la no kaka awa jamana tigi no e président mal président ana ka gouvernement amu fu dana foli mina amu bakada o kaka amu wale nyumando obibe ami tuko kuye o kaka jamana mi bolo minga ala kan ni fere nyumanyo bolo mimi sega jamana basiki ami amanga nyama ufude no kaka sangari me on fe mali jamana kono ya mo e fama bonya ke miye ani ala yere mi fo fama boyeni na kelendo e kelonde ayi aywa fama boyeni e miye anga bare wajuri de chindo ni fama e fenge mi moy amo foi
nganda daga le sabu fama manga daga ayo sangari mobile chauffeur ye katani mo dugula awye passager we ando do nunu tege ja ko la ke tachi ko mobile ka bini saka ayo awnu do me kan siga ko ni mobile bina abi fango abada otike fiu sangari famu de anyama we chendo nu nyana ami nu chena ami toro soro nganu chena ami chefuge okaka wi do sangari ko jamana famu ku kle ayo kilo bala uko ke ladriye uko bara ke ladriye la no kere jamana ngela bi ba keu sigato lawo namarati fasojo ay fiu jevati fasojo garondige ani mo negati fasojo abada otike sabu ni an nege kan nyako bi shini kan nege namage bagawore ana nyado ambanye sigato hali ni oke bagala bi somi ma ife abe ko doke abado ko dobe wallahi famu ay ke ladriye ay hini fandawna ay hini jamana jewna me ni ko ga hini fandala abike mo ko no ka wardu malla ni oke obala lote ayo ni fandaga kiri sira famala aya noya ayo okaka aya ke ni che aya ke ladriye sangare me on ve jamana ngona ya shariatia chetia no wakibaro sharia muye sharia bi fo de fanda mali kono ya me ni ko chiri ni wartake che malla ya wartake ta che ta e galo bayudo subhanallah me ni fanda ye moto police ta ka fejeni famo ba mene chendo ko ye fejeni ikanga war sara c'est vrai ayo nga jamana famo mogo bi kan faga dongo do mali kono ya ayo ke to de ayo mali famo mu bi to mogo kono ku faga to bela yoro bela ayo ke to de mali famo 30 tiga bada fo mogo do ka faga ka moto mene ayo ke to de mali famo silba tiga ka bada fo do ka fa ka fa do mene ab ma to laje ayo ka laje na ko sharia o fara sharia do sigato la me fagali bi dawo fanda on la an fawo bi faga fo iti bola sabu fandangu ayo an bo bi sa fo iti bola fandangu an bo no islamu bi kandige choko bela fandangu ngani touche kera fama de la anya bi nyini banyi sare ayo tebenye mse awala tlo bi lawo famu aya klele uno kaka jamana ndaboro moy haldoni sigato lo be ba kalamo ni segera fama dema banu be fa bi anzengoro wallahi fama blala kan lakana no karabandi o nyesro madi abada tebenye mse atende tlo bi lawo sangare tebenye mse amufo uno kaka ku barkada obibe ku wala nymando wallahi ka damne safe fo duguma anga foli bu bay okaka karengere nyana anga komanda anga foli bay anakaka no sebe ka barkada ka wala nymando anga commissaire 13e na ya amufo okaka ka duwo ku ye ka nyinu fe obibe o ko fe anga gendarme mun me kana kaya no e sécurité wi anga foli bu ye dande foli mina ame wajuli damne dumi kado bula yirima joya nunu ni jorango fanya ke kunu mo fobi chendo sigaka anga fulibuyi dande foli mina anga arma chokalo biya metri naga jama amufu dande foli mina uya damne domi olu ni gendarme nunu ni bara damne nyombe chendo anga duobu ye ko gujija aywa ka kangar da lu fana ye fama tuwe nga mogo chamo mi karate karaka laba bandiyala aywa anga mo kunji abasa ka gani ti doni do ayo akage a chama nya karate ka murtile Allahu akbar tebenye mse bawa de no murtile abasa ka mena abada amufu dande foli mina namore anga meri sogonunga meri ama barakala ufo dande foli ana meru okaka ani yirmajo meri amboru fe uyambonye chendo mais non go famo yambonye mo bi mi no hagli surmanu ye ko nyamma we wardama aywa mali fama ka war bisra atiso ay ngare antaru fe uyalame o yambonye ne am mo be mina yo ke anye jamana sharia min fo ko nangaka anyu fola ngare no kaka ambora yandara mirila ngo wajuli bamudo meri ko masalon wa nyina segreka ko ale mena meri yala ale ma yefiyo ko wajuli kala na autorisation nyini wajuli saraka
n'u bɛ kɔɲɔw kɛ u bɛ fɛ ka gɔtɔrɔ tigɛ u bɛ jɛ de ɲini olu fɛ ka gɔtɔrɔ tigɛ mais ko bada wajibi la ko mɔgɔ tɛ se mairie la ko in na bɛ mun na de n ko monsieur le maire ne bɛ min fɔ ne la o ni karamɔgɔ tɔw bɛ min fɔ a man kan ni ma sɛbɛn ɲini a baara ti ɲɛ n bolo dɛ k'u ka sabali o kɔfɛ n bɔra yen n taara gendarmerie maire la ka na 13e na min bɛ fɛ n y'a f'u ye o tuma anw ka diinɛ n'an ka karamɔgɔ y'an dege faama bonya de la mais faama bonya ni kɔrɔ tɛ ko k'a deli walima ko ka t'i se maa la an ka foli b'u ye an ka dugawu b'u ye ani an ka barika da n'an bɔra yen bamakɔ dugutigilamɔgɔw an ka foli b'u ye n'o ye bamakɔ sigibaw ye turu ni ɲarew ani darafew an b'u ka dugu la an yɛrɛ bɔra u fɛ an bɔra yen an taara surakakuntigi fɛ yen dugu kɔnɔ an ye wajulu ko ɲɛfɔ a ye a diyara ye kosɛbɛ a y'an bonya an ka foli b'a ye an ka dugawu b'u ye k'a ɲini u fɛ olu de ye bamakɔ tigiw ye n'a ɲana ayiwa a bɛ ɲa n'u bolo n'a tiɲɛna fana a bɛ tiɲɛ an bɛɛ bolo nka an bɛ mago b'a la jamana in ka dilan ni laadiriya ye n'an bɔra yen an bɛ foli lase an ka leader ma groupement an bɛ a ɲɛmaw fo k'a tɔnden bɛɛ fo olu de farala ɲɔgɔn kan jamana in kɔnɔ ko maaba ko ni maa ɲuman ko ni maa ka fisa maa ye ko fo de ka sabati an ka foli b'u ye an ka dugawu b'u ye ani an ka barika da o kɔfɛ diinɛtɔn o diinɛtɔn bɛ mali la yan an ka foli ani barika da waleɲuman dɔ an b'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini diinɛtigiw fɛ k'a ɲini alimamiw fɛ k'a ɲini wajibilikɛlaw ni karamɔgɔw fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ala ko wa atasim bi hablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na a kana fara kumakan fila de don n'an bɛnna an bɛ se fɛn bɛɛ la nka an ma bɛn de foyi m'an fara nafigiya kɔ foyi m'an fara diɲɛ nata nɔfɛ ko kɔ foyi m'an fara diɲɛ tɔgɔ ɲini ni diɲɛ jɔyɔrɔ ɲini kɔ ala ko tɛ dɛ ala kelen kire kelen lahara kelen kuranɛ kelen an ka taa fɔ ɲɔgɔn kɔ o ɲɛ kan ka ɲini wa ɲɛ wɛrɛ tɛ dɛ ne mago bɛ ɲɛkun na ko in y'o de ye ne mago bɛ jɔyɔrɔ la ko in y'o de ye an bɛ foli lase an ka leader ma groupement an bɛ a ɲɛmaw fo k'a tɔnden bɛɛ fo olu de farala ɲɔgɔn kan jamana in kɔnɔ ko maaba ko ni maa ɲuman ko ni maa ka fisa maa ye ko fo de ka sabati an ka foli b'u ye an ka dugawu b'u ye ani an ka barika da o kɔfɛ diinɛtɔn o diinɛtɔn bɛ mali la yan an ka foli ani barika da waleɲuman dɔ an b'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini diinɛtigiw fɛ k'a ɲini alimamiw fɛ k'a ɲini wajibilikɛlaw ni karamɔgɔw fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ala ko wa atasim bi hablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na a kana fara kumakan fila de don n'an bɛnna an bɛ se fɛn bɛɛ la nka an ma bɛn de foyi m'an fara nafigiya kɔ foyi m'an fara diɲɛ nata nɔfɛ ko kɔ foyi m'an fara diɲɛ tɔgɔ ɲini ni diɲɛ jɔyɔrɔ ɲini kɔ ala ko tɛ dɛ ala kelen kire kelen lahara kelen kuranɛ kelen an ka taa fɔ ɲɔgɔn kɔ o ɲɛ kan ka ɲini wa ɲɛ wɛrɛ tɛ dɛ ne mago bɛ ɲɛkun na ko in y'o de ye ne mago bɛ jɔyɔrɔ la ko in y'o de ye an ka foli bɛ leader ye ani diinɛtɔn bɛɛ ye o kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba an b'a fo a n'an ka karamɔgɔ a n'an ɲɛjɔyɔrɔ le grand prêcheur international Al-Fatih lima ugulika wal katim lima sabaka les lions des lions les lions des galibs les fils de Mohamed Madani Haïdara et de Ajda Traoré venez de Tamani habite Mali Bamako Bangoni Djangnebugu près de la colline du nom de Al-Seydi et Cheikh Chérif Ousmane Madani Haïdara Ami karamɔgɔ Haïdara fo
Aidara kani che jamana imbasigili la sekola joda isi Aidara kani che dina nyama farala nyonga kurungele wono lenyini kelena Aidara kani che Aidara minjena ne afane ne ka banani awnga kishikama Chendo sigata Allah Aidara minjena ni aga dogoya glomina ofe drogu tala ofe garandigala ofe politiki mogo garandigala ni fama jugu ofe pour que jamana ngabasigi Aidara minjena ka hake ko jamana ngabalu wallahi sigata la na fara kambe kanga hage nyini ni min tokolo nya ga hage nyini andi sigiya atonolendo de sogolendo aka nga bibbe wallahi mo kara mo Aidara dogoya jie kono ne interview mingala agacha interview bela mi kuma kene ne fo wa mi sego kan ngene ngai o kaka Aidara galiba abbe ko ya ko mo ni bi ma ba dogoya chendo abma mariyo yala Aidara ti mo bayewa odo mo bado aka abma altife manu nga dogoya muna aywa manu nga Aidara dogoya wala Aidara e bare minge ne mo ke ene Aidara tsaka ke kele ne nasa abada ngo kira bora kira do duna kasola kira do fagara do gengera anga Aidara min tugura wolu ko no man nani o kan an sigala ni mi chefe ni galo mo baga mai te fo ga galo ko anga sheko do nyoro karamugo aywa asigile abura na polisu na amine katana kamleti katagala kabako burna go aka kara libu akolla akon ne herade ako ma ko sabula ko ne kunyi chitigi de ko ni galo mo baga chema kiti foi ka galo ko galo de kanga baga chema sigatola Aidara de kanga neni bi ko Aidara la nga ne manga neni e manga neni nunu manga neni nunu fara manga neni nga muni na neni ko na kaka uka da kadron aywa kana segu ko fiyo jamanyamze uka neni bawade anjena ne ngu ka neni tani bi ko ko de la wallahi sigata anga siga ka ngo e bebere ko nda mo sigile fote ka pondi tamolo mai siga ka abada ni siga bita kuri misali tamolo mo sigi abada make anga sigi bebere ko do mo tani bi ko la ba madani ne e wonno zo bani asidi shaki sharif usmani madani hayda chemin nana datugule dale chemin nana guno boroto ka dangene maya moru ka dogoya ono kaka sabu moru boroto ko konoga famo ka dogoya ono kaka famo ka politique beyira chendo sigata Allah demison na dogoya ono kaka sabu demison nga nyama konoga chendo sigata Allah ko metane u desera Aidara la minge u demison ne shuka blala olu ba ne ka dogoya me ko ka wama ala kana to ka segu ko fi kire sallallahu alaihi wasallam o minga bo be amo minga kene ka mawludu ngo kire faso ya gene ni kaba kuruwe angana khalifa taif olu ya ge fo joni bora kire la odo me ngo Aidara mo kede odo me on dife gari katika Aidara la muni angare ni ma korota de ni ma yangare ni ya dogoya obi to fara bunaka ni ya neni obi to fara ga dawlaka ni ya dogoya obi to fara ga demere valerka non Dieu seul sait combien par ces temps trouble le monde. Wa ala de ba do on nafiki no chenikala nunu mi bara jugu haga minge jiya kono ala de bodo ya rabbi ala ka duano che nam Leurs nombres sont devenus exponentiels dans le monde. aka do ko dazawoni woni jugu kala che rabbi jiya kono ni febe wallahi ngono doni ayo jamana ngona ya fedo wa mbe bi be ko kroy dogo mbe bi oyo korole wala kure nyi muye ayo korole jumay wala kure ye fedo ko bolo ko pubedeni ayo mana glale ka ga moye sanya bi kala muso mananama subhanallah ore sara jamana kofe ka duanga jamana kono abe o chawde bolo bi jafe ka shafe subhanallah o fawray fangoro le mi aywa
ngoro jegani tedew ginu Allah karamugo ay nin zaba ko faya kanin daga sagiya kaba kadi fuka guya Chendo. Tigata. kaban ta do feni yere lutiye awni ni manga karamugo da wajuru da Tigata. ngoro jegani musoma ani muso chema Alhamdulillah. muso ne kebe ga ciye sandrisa ka siru cela fene bi kaw kono obi je muso fa ko mi cew jamana ngona ya Subhanallah. Matiani bebula. cene wore kebe bara foto la fo wore ka muso we je kono Alhamdulillah. fo obi kanga a voter jamana do la ka fursirike jamana do ka kalango ere fo ba do kala lisola ate sabali Aywa, moga sabali. halla maga islame de mozondie ni make Amake. Tigata. halla maga islame bido clé ni make Fieu. fortune bleme clé sunjata clé ni make Ay amake ko. boliso clé holle kuma ve dame kuma yir do kuma Chendo. Tigata Allah. mais les clé là forge do clé maganda clé alma mi chama ingle wodi kala bon ingle aljo sochu chama foi tout là ala ko kuma ni kire ko kuma ko o clé là goje ni strega se stroga jamana mai kono Allahu akbar. o clé là pedi o strega se stroga jamana kono Aywa. o clé là mena muso ma strega se stroga jamana kono famo ayala jere ayanda no koroshi halla maga islame andame demi bi hore no kila mama la febe bana do ko mawludu kama ga ko dalu tamulu kitabu do ko muhammad rasulullah no bi bulu nanay mawludu ke jiye kono akacha sa kema kono do ni koy a feteli wata da mun ne a feteli ga ke akacha sa kema kono do ni koy o kitabu ine kono a page numéro 25 donba bodobe ko abu sama ale ko ale ka klela ko ale ma foye jiye kono mo bi se ga nisoja komina ka baraji basro ka teme fe beka minga boni kira bangani nisoja Allahu akbar. ala kira yere moludu ke anta ke ko kira ko anga ke fo mo bata fo mo aya shuli ne ma bay Ayi fieu. nga mo de ba do ni ma bay ki bunyi Chendo. Tigata la. anya kire do anya do je dara kama anya do akabo be akakusa be anya do akoga de ala be. Grandes nobles femmes ont assisté le travail des femmes de la mère du prophète. ako yoro la ko ala ye muso bannani ci sayda aminata ma ko lukana aminata krefe aminata mi Naam. ashibe samu gani duru bonyongula ni sagaina aminata min cesara ka to muso demiseni yala agar sagatri ala ye muso bannani cha krefe ko luka kuma fe ka deme yani muhammadu kana nam Pour l'aider et faciliter le travail des femmes. ko luka na deme tina kana muso ya bara no gabulu olu muso robo de Chendo. Elles sont ko lu flani Ève, la femme d'Adam, amba hawa no e adama muso amba wasara sa miliyari joli mashita hagado ala yo wuli naka ke Chendo. inna allah ala kulli shay'in qadir Wallahi. mimana jabu de Tigata la. wa bi se fe bela falu lima yurid Chendo. ala adama muso wuli awa ko bila kana maka kana sayda amina ta karafe ko bika ngapma Allahu akbar. na Asiatou, la femme du maudit pharaon, ako asiyatu no e farana dangato muso e Naam. o muso fana ye muso bado e ala yo wuli ko faramba hawa ka ko kata sayda amina ta tinamne ka deme muso ya barala na Marie, la bonne mère de Jésus-Christ, Mariama no e nabla isa basanuma e ala yo bila kata kun ko kata faro ka ko jigini bika ke da awon veya musoro de bo nyona ke ya oh ni ala fana ye musoro bila kata de kata ni tip me na Shafaou, la mère d'Abdurrahman ibn Awf, akwa ba shafo fana kuma kene ka no Abdurrahman ibn Auf bay ko ni muso banani de kuma kene ka olu be kan atina mene na Dieu merci, le Tout-Puissant et le Sage. tano be ala e barka de be ala e Un lundi,
notre grand prophète Mohammed est né. Akon dana nefe. Anga kira salma bangena. Ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. 12 de l'année de guerre des éléphants. Ako sama kala sa. Ako kamo kletal flat de makalu Rabil awali. Kira bangena. Na. En 570 de la naissance de Kabbe Jésus. Nabila Isa bangli san keme duru ani biwul flama. Na. Le propriétaire du livre a dit, Kitabu wala kibaya fo. celui qui se tient debout par la joie de la naissance du prophète Mohammed Ako mami mana wuli ki joy se flak na ko kira Muhammadu bangena sallallahu ta'ala wa sallam. sera sauvé à l'au-delà et sera parmi les gagnants. Wallahi ko tigibi bunya soro jena ka bunya soro lahara ni kira sanmai. Bon, alhamdulillah rabbil alamin ni nenyininga Cheikh Ali Badara Sangare ka nyanama la. Alhamdulillah ne moy min kan asira doni fo ola. Sabula ani mi demsania fan chama ke nyonfe ne olu doy. Ntoy mo madame Idrissa Koulibaly ka bo joyla. Ni wati nan sigile be seno plateau la Ziraba koro. Cheikh Ali Badara Sangare aka nyanama ya abela jele dili do ala de ma. Ale yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen dilen don Ala ma. Ala ka denbaya ta jabo. A bɛɛ lajɛlen dilen don Ala ma. Ani Ala ka mɔgɔw minnu mago bɛ Ala la, minnu mago bɛ kira la, minnu mago bɛ kira somɔgɔw la. Cheikh Ali Badara Ali Sangare bɛ olu ka bila de la. Ni mago b'ale la, hali ni bɛ kuluwo kɔnɔ, ko ka na Ala ta f'i ye. A ka ɲɛnamaya bɛnnen don o de ma. Ni bɛ kulu sanfɛ, ni mago b'a la ko ka na Ala ta f'i ye. A ka ɲɛnamaya bɛlen don o de ma. Alhamdulillah, alhamdulillah, ale yɛrɛ Ali Sangare, a fa tɔgɔ ye Daramani Sangare, a ba tɔgɔ ye Hawa Sidibe, ka bɔ Joyila mara la, Ngolobugu commune na, Sirakɔrɔ Jɛda, o y'a wolodugu ye. A wolola ye ka mɔ ye, ka école kɛ ye, mais Ala ye min don a garisɛgɛ la, o de ye nin ye. Mawludu min filɛ nin ye n'an filɛ kɛnɛ kan, a kelen de b'a organiser, sabula bamananw b'a fɔ de ko n'i y'a mɛn a ye na n dɛmɛ n ka sa la, e de bɛ kunkolo yan fan fɛ. Donc ale yɛrɛ de ye nin hakililaw ta, a bɛ fɛ ka diinɛ in sankɔrɔta, komi a ɲɛ jɔra a karamɔgɔ la n'o ye Seydi Cheikh Chérif Mahamad Aidara ye. A b'a la ka baara kɛ cogo min na hakilila min b'a la, a y'o ye. Donc a bɛ fɛ Aidara bɛ fɛ ka laɲini min sabati, ale yɛrɛ wulilen jɔ ka jɔ n'o ye pour que o ka se ka sabati. Donc kanubagaw ni kalanden minnu b'a nɔfɛ, olu bɛ fara a kan dɔrɔn a ka hakilila la. An bɛ jɛ n'a ko a ye nin ta ka bila yan, an b'o ta k'o bila yen. Donc la a bɛ se ka fɔ ko an jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ, nka ko tigi ye Ali Sangare de ye, n'Ala sɔnna. Alhamdulillah rabbil alamin, nabagaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Vraiment ni ye ɲɛ jɔ jama in na, anw ye denmisɛnninw ye. Ni nin ye jama in lajɛ, an faw bi yan, an baw bi yan. O tuma na maakɔrɔba caman bɛ kɛnɛ in kɔnɔ, maaba caman bɛ kɛnɛ in kɔnɔ. U nana ka na an ka ko diya an bolo. An ye wele bila dugu caman nana, quartier caman nana ka Bamakɔ yan. Donc ka na an ka ko diya an bolo, an b'u fo vraiment dan tɛ foli min na. Ka tila ka ɲini u fɛ hali bi san o san ni an ka wele sera u ma nin cogoya kelen na u ka bɔ ka na an ka nin ko in ɲɛnamaya ɲɔgɔn bolo. Kira ko don, Ala ko don, mɔgɔ ko tɛ. O tuma na o wele k'ale bɛ ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma, ani ka aw yɛrɛ fɛnɛ fo Sirifila TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen, a cɛman n'a musoman, denmisɛnnin maakɔrɔba, k'aw bɛɛ lajɛlen fo. A ka baara Ala ka sabati aw bolo, ka kɛ sijan ani kɛnɛya ye. An karamɔgɔ Aidara, Ala ka mɛn an ɲɛfɛ, laɲini Ala ka sabati, kira a n'a so bonya kama. Salli ala Mustafa. Dandi ne yɛrɛ ka nisɔndiya la bi, sigi ne yɛrɛ y'ale dɔn k'a sɔrɔ ne tɛ silamɛya kɔnɔ. Ale taala an ka dugu la, a taala ne don silamɛya la, k'an bɔ Ala kota bɛɛ la, k'an bila silamɛya sira kan. O yɛrɛ dama kosɔn dɔrɔn dan foyi t'ale la ne bolo. Ne b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ, bɛɛ ka se ka tugu ale kɔ, k'i bɔ sira jugu kan k'i bila sira ɲuman kan. Ɲinan mawludu, Ala ka ɲinan ta kɛ cogo min na, Ala ka se ka san wɛrɛ ta kɛ ten. Folikan min bɛ ne bolo, dan t'o foli la. Mɔgɔ o mɔgɔ y'i sen min kɔnɔkɔrɔ ka se yan, bɛɛ ni ce yɛrɛ ye, bɛɛ ni baraji. Ala ka u ɲuman segin ka taa ni ɲuman ye. Dɔrɔn de. Alhamdulillah, an ka foli bi aw ye ani barikada ni waleɲuman dɔn. An bɛ fɔlɔ k'Ala fo k'Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn fana. Fɛn min y'an bila mawludu kɛnɛ sigili la, komi mawludu ye fɛn ye fɛn min silamɛ hakilitigi bɛɛ kan k'a dɔn, ko an bɛɛ kan ka nisɔndiya n'an ka kira sanuma bangeni ye sallallahu alaihi wa sallam. O de ye diɲɛ sababu ye, o ka fisa fɛn bɛɛ ye, fɛn bɛɛ la. O tuma o bangeli ni fɛn ka bon, o de ka bon ni fɛn bɛɛ ye. O tuma mawludu général an bɛɛ bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, an n'an ka karamɔgɔba n'o ye Seydi Cherif Ousmane Mamadou Aidara ye.
o kɔfɛ an b'a labɛn an ka sigidaw la an'an ka quartier kɔnɔna na pour que ka yira mɔgɔw la mawludu ye fɛn ye min kan ka ɲɛnamaya bon wele min bɛ n bolo ka ɲɛsin mawludukɛla bɛɛ ma o ye a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o bɛn ye n'an bɛnna foyi tɛ yen an tɛ se min na nka n'an ma bɛn nafigiw b'o sago sɔrɔ an na an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma anw minnu ko kira ko ye tiɲɛ maaba ko ye tiɲɛ sirifi ko ye tiɲɛ maaɲuman ko ye tiɲɛ kira bangeni nisɔndiya kan ka kɛ anw de kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni faniba bɛ ye o de bɛ yan na o tuma o n'an bɛnna dɔrɔn ɲinifɛn bɛ sɔrɔ ɲɛmɔgɔ min b'an na n'o ye groupement ye leader ye o tuma an ka t'olu kɔ n'olu ko min an k'o kɛ n'an bɛɛ tora ten dɔrɔn an sago bɛ sɔrɔ nka n'an fara-farala dɔrɔn baara bɛ gɛlɛya nafigiw b'u sago sɔrɔ an na pour que o kana kɛ o de ye bɛn ye o tuma k'a ɲini u fɛ an ka bɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra jamana yɛrɛ bɛ basigi alhamdulillah mali bɛ lahala min na o laka min bɛ yen o fɔlɔfɔlɔ bɛ ɲɛsin jamana denmisɛnninw de ma ko bɛ niveau min na problème bɛɛ ye denmisɛnninw ko de ye bi cɛkɔrɔba ninnu ne y'a fɔ a ye k'u se banna musokɔrɔbaw se banna ko bɛ anw de bolo anw de bɛ yɛrɛ la n'an sabalila k'an jogo ɲɛ ka kɛ laadiri ye hali n'an ma kɛ silamɛ fiyewu jamana in gɛlɛya bɛ ban denmisɛnw k'a lajɛ ka segin u kɔ ka baara kɛ ka faso bɔ nɔgɔ la mais anw tɛ foyi fɛ k'an ko k'an jɛ dɔrɔn k'an pari ka bandiya kɛ dɔrɔn foyi tɛ denmisɛnninw fɛ bi n'o tɛ n'an ye seginna an kɔ dɔrɔn ka segin danbe la damɔzɔn kelen jogo min tɛ yan o bɛ ka kɛ bi bon ni an ye jogo lajɛ dɔrɔn hali ni silamɛya ma na hɔrɔnya ni danbe o bɛ an ka jamana jɔ laadiriya b'an ka jamana jɔ jango ala tilala k'an sɔn maabaw la ani karamɔgɔ sɛbɛlamaw la wajulikɛla tiɲɛtigiw minnu b'an bilasira n'an y'olu lamɛn k'olu ka fɔta kɛ ɲinifɛn bi sɔrɔ mais an bɛɛ mago bɛ bonya na an bɛɛ mago bɛ ɲɛkun na o bɛ denmisɛnninw ni su ka dɔrɔgu kɔnɔ ka bila mɔgɔw la ka mɔgɔw dɔgɔya o tuma o la hakilila min bɛ ne bolo dɔrɔn jamana ka basigi la faamaw ka kɛ laadiri ye denmisɛnw ka kɛ baarakɛla ye ka sɛbɛ kɛ an ka tila ka karamɔgɔw fana valeur t'u la jamana si tɛ yen komi mali karamɔgɔ dɔgɔya la jamana bɛɛ bɛ karamɔgɔw bonya fɔ mali a dugawu min bɛ n bolo dɔrɔn o ye k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman lafiya ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma jamana in bɛ bolo min kan ala k'a falen a ka bila bolo ɲuman kan jamanadenw ka se ka lafiya faamaw ka kɛ laadiri ye karamɔgɔw fana ka kɛ laadiri ye ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ tiɲɛ fɔlɔw ye u kana futinɛ wuli u ka kuma ni kodɔn ye bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ ka dugawu kɛ o la o ye n ka hami dɔrɔn. kuma laban o ye min ye anw fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na wa n'an bɔra yan an k'an jogo ɲɛ kira mamadu jogobaw an ka banbaw kan n'an kɛra o kan an ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ mais n'an bolila ko kira bɛ min fɛ n'an banna o la boli ye fu ye n'an bolila ko kira tun bɛ min kan n'an ma sɔn ka k'o kan boli ye fu ye denmisɛnnin minnu bɛ yan ninnu bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ tiɲɛni na jɛnɛya ni sonyani ni namara de ma fa la mais n'olu bɛɛ ye layidu ta k'a fɔ u tɛ maa fa gɛlɛya bɛ ban o tuma baya min bɛ kan ka kan fɛ n'o ye layidu wɔɔrɔ ye ka min ɲini bɛɛ fɛ an bɛɛ k'a ta ayidara tɔn tɛ diinɛ kura tɛ maliyɛn tɔn yɛrɛ tɛ a kun ye k'an garandi k'an jogo ɲɛ kuranɛ yɛrɛ de y'a fɔ o tuma min bɛ n bolo dɔrɔn denmisɛnninw k'u jogo ɲɛ k'u yɛrɛ di ala ma jamanadenw ka kɛ laadiri ye jamana faamaw ka kɛ jamana fɛ n'o kɛra ɲinifɛn bɛ nɔgɔya foyi tɛ fɔ o kɔfɛ fatiha kelen kɔ rajim bisimilahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Falhamdulillahi rabbil alamin nin kun y'an ye Mali kɔnɔ Bamakɔ faaba kɔnɔna na a kina k'i minnu b'a wele Yirimajɔ Kadɔbugu Sheikh Badara Ali Sangare ale ka mɔlidu kɛnɛba sigilen kan min sigila fɛ ka bɛn janvier kalo ma san 2019 an b'a ladeli dugawu minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔ ala k'a minɛ an ka jamana ma ani silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanila. Mina kuma wili balila bemanga